RAS. Vous l'avez certainement compris dans notre émission, évidemment, notre guest star, c'est véritablement l'incontournable Jenks B. Ouais. Mon frère, c'est comment? Ouais, cool. Les hivers. Oui, ça va. Véritable top étoile actuellement de la musique malienne. Yeah. Parce que ne b'a dɔn k'a fɔ n tɛ se ka rap fɔ, n tɛ se ka reggae fɔ, n tɛ se ka manding fɔ, cɛ kelen de b'a bɛɛ kɛ. C'est Jenks B, ne ma fɛn faamuya nin ko la dɛ. Cogo di, i bɛ fɛ ka faamuya jumɛn sɔrɔ? Cɛ mɛ n'an ye musique lamɛn kuma dɔ la i ye rasta ye, kuma dɔ la i bɛ rap kɛ, kuma dɔ la i bɛna genre manding kɛ, et en même temps i bɛ se ka douceur fɛnɛ di mɔgɔw ma quoi. Qu'est-ce qui fait ça? Bon, c'est ko kelen tɛ ko ye quoi. Ko kelen tɛ ko ye. Ko ni kelen tɛ ko ye, n m'a fɔ ko kolon tɛ dɛ, ko kelen de tɛ ko ye. Ok, donc kuma bɛɛ ka essayer ka fɛnw fara fara ɲɔgɔn kan. I bɛ to k'a ɲagami, i b'a ye hadamadenw tɛ kelen ye o. I bɛ taa sɔrɔ rap ka di dɔ ye, reggae ka di dɔ ye, zouk de ka di dɔ ye, R&B de ka di dɔ ye. Bon, ni mɔgɔ kelen sera ka i débrouiller k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na, e bɛ sɔn ka ni jama in bɛɛ sɔrɔ. C'est clair. A mana kɛ cogo cogo, bɛɛ b'a niyɔrɔla sɔrɔ quoi. Ok, Jenks B, ni y'i siɲɛ fɔlɔ ye RAS plateau kan. Et en même temps ni y'i siɲɛ fɔlɔ ye fɛnɛ Nef TV plateau kan. Donc an b'a dɔn k'a fɔ an lajɛbagaw u bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'i la sisan. Ɲininkali kelen de bɛ yen, diyagoya, jɔn ye Jenks B? Ok, o ɲininkali diyara n ye trop. N'i ko Jenks B, Umar Bagayoko de don. Donc alias Jenks B. Umar Bagayoko alias Jenks B. Mais Jenks B yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn? Parce que ni Umar Bagayoko lajɛ ka Jenks B lajɛ généralement ni mɔgɔw bɛ sobriquet dilan o yɛrɛ la u bɛ a tigɛ tigɛ de quoi. Mais i b'a ye Umar Bagayoko Jenks B u ka jan ɲɔgɔn na dɔɔni. Parce que D tɛ Umar kɔnɔ, X tɛ Bagayoko kɔnɔ. Voilà. Jenks B n ye tɔgɔ in bɔ n yɛrɛ ka musokɔrɔba tɔgɔ de la. N ba tɔgɔ Jɛnɛba, u tun b'a wele Jenny. Donc Jenny Si, la race de Jenny. O de ye Jenks ye. O de ye Jenks. Donc B min bɛ kɔfɛ o ye Bagayoko de ye, puis B o ye bi de ye quoi. Donc tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ tɛmɛ o kan. Mais an b'a ye k'a fɔ i ka dɔnkiliw kɔnɔna la i bɛ kuma kosɛbɛ i ba Jɛnɛba kan quoi. Lien jumɛn yɛrɛ de bɛ yen? Parce que i b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn k'an bɛɛ ba ka d'an ye, bɛɛ ba ka b'i bolo quoi. Mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a ye bolo fa bɛ kamalen ta kan. Donc mun de b'a to e yɛrɛ kelen bɛ k'i ba ta k'a kɛ empreinte ye ka se niveau ma? O ɲininkali fɛnɛ diyara n ye trop. Ne ba sɛgɛnna ne ni n balimaw ye trop. I y'a ye. Et aussi ne ba de tun ye n teri ye. Ne ye kalan yɛrɛ bɛɛ dabila n ba degunnen de kama. Donc ne ba de tun ye n fɛn bɛɛ ye. Ne ba de ye gerebuyaw kɛ ka anw balo don tɛmɛnenw na. Maɲumantɔ ko sugu bɛɛ. Donc mɔgɔ kɛra cogo o cogo, mɔgɔ ba de ye fɛn bɛɛ ye. Mais ne ta in ka di n ye trop. Si ne tilara ka kɛ n ba fa tɔgɔman de ye. Ne ba de ye fɛn bɛɛ ye. Non, a tɛ tɛmɛ o kan. D'accord, donc Jenks B, Jɛnɛba den, an b'a dɔn k'a fɔ dɔnkilida la a kɛra cogo o cogo fɛn dɔ de bɛ mɔgɔ bila dɔnkilida la. Bon, mun de ye e yɛrɛ poussé k'i bila dɔnkilida la k'i kɛ dɔnkilidala ye? Bon, ne ka dɔnkilida ko kanu don. Kanu don hadamaden n'i bɛ ko o ko kɛ diɲɛ kɔnɔ faut que a kanu ka k'i la. Hali n'i ye sonyɛni kanu i bɛ kɛ o waraba ye. Donc dɔnkilida in kanu don depuis n ka dɔgɔ n bɛ tile dɔnkili misɛnnin da la du kɔnɔ n bɛ to ka n ba yɛrɛ fasa da. Don dɔ de n ko n b'a lajɛ ka studio kɛ k'a lajɛ. N ye studio kɛ ka bɔ ni morceau kelen mɔgɔ damadɔ ko k'a diyara. Et après n ko n b'a lajɛ ka filanan bɔ a la ni n sera ka jama wɛrɛ sɔrɔ min ka ca ni fɔlɔ mɔgɔw ye. Donc a cayara ten morceau nana kɛ 2, 3 baf. Dakan kow don quoi. Mais dakan kow don e ko ko i ye a daminɛ i taara a lajɛ studio kɔnɔna la. Bon on est entre nous an yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ tɛ wuli dɔrɔn k'a fɔ ko n y'a daminɛ n taara studio kɔnɔna la. Mais i yɛrɛ de bɛna fɛn dɔ jate minɛ i yɛrɛ la min b'a to i b'a fɔ ah bon est ce que ne tɛ n lancer dɔnkilida la. Donc dɔnkilida ko sen fɔlɔ jumɛn ye e bila e k'a fɔ ka courage sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ don studio kɔnɔ? Hali n'i sera k'o acapella fitinin mɛn mɔgɔw k'o mɛn. Bon n ka morceau fɔlɔ don n'i ye a jouer yɛrɛ k'a lamɛn i b'a fɔ ko nin tɛ se ka kɛ mɔgɔ morceau fɔlɔ ye. Ouais.
me miri munema hame miri munde kelema jarabi me miri munema tile niula me miri kanuma nebe miri jarabi kanuna nebe miri ndia nyemoko kanuma njanyemo ni kanunyo nebe defe jarabi nebe defe voilà. Bravo Jenks B, de Palmawara et voilà. Tiens, talent fator voilà. Mais Jenks B fait que les d'avalba. Il va donner mon petit idon concevait ni oui la main au cou qu'on a coup Jenks B a jarabi 2000 les gachans. Mais en bas il y a les cosan y musique flawalma savane on a bon. Jenks B be kuma aramadien tableau kan. Moi en société be chugum. En réalité moi ou mon fignon chela be chugum. Donc ne fera donc mouillé et bla ko étiquette ta ka fo kibe maula sensibiliser ka fin fo mo yo mi fam quoi bon o fana jara en turu e waro be wati do kenyani na jena souvent e bi yere nyini nga kunyu na inana ya o jara en kojugun ka nyini nga fombe mo bla sira mtu bla filisira kan me dusu de do wono mo nya dusu ani ko glan dusu o sababu bora ne yere badela avant avec Fatou ala ka hinala do min b'a décidé ngo me fɛ ka dɔnkili da a ko ne bɛ tilen dɔnkili da la ngo mais a ka di ne ka kɛ dɔnkili da la yɛrɛ de a ye n jaabi ko ni da kan don a bɛ se ka kɛ mais n'i bɛ dɔnkili da ko dɔnkili da ye dɔɔnin de ko i bɛ dɔnkili da ka mɔgɔw la dusu ka bila ɲuman sira ka dɔnkili da i ka mɔgɔw la faamu i ka dɔnkili da ka mɔgɔw sɔn hakili la o de kama i b'a ye i magara jarabi ko kuma min na ne bɛ jarabi sɔn caman bɔ ne ka amour ne y'a bɛɛ di n ba ma n'a taara da Jenks B ko k'i ka amour bɛɛ di ba ma n'a taara da mais an m'an yɛrɛ ɲininka o la o kuma la est ce que Jenks B kɛra gosi la furumuso tɛ yen walima kɛrɛfɛden tɛ yen ayi non furumuso bɛ yen nɔ mais muso i kɛra muso de ye i tɛ se ka diya ne ye ka n ba in bɔ kalo 9 ale de y'a kɛ maɲumatɔ ko la et puis a bɛ n bange don min saya ni balo de don donc o tɛ se k'o bɔ ne bɛ se ka na ni musique ye deuxième position na c'est don tɛmɛna ne balimaw banna n na teriw bɛɛ ye n labila mais dɔnkili de sera ka ne dɛmɛ ka n kɛ mɔgɔ ye i y'a ye sinon olu bɛ yen n bɛ jarabi dɔnkili caman da i bɛ taa sɔrɔ e ni ne bɛ ɲɔgɔn kan ne ka élément de ye i bɛ taa sɔrɔ an bɛɛ terikɛ de ye Benjamin fɛnɛ ye a jarabilenba don e b'a kalama a dogolen kun don ne la mais e bɛ ne labɔ a kalama ne bɛ profiter ka dɔnkili da pour que ka mɔnɛ bɔ a la voilà mais malien t'a faamu de a t'a faamuya ko mais k'a fɔ ɲɛna o y'a sɔrɔ i b'a banu dɔn ouais Voilà, spéciale dédicace à Madame Koné Abi Sidibé depuis la France. Ale bɛ France vraiment Jenks B ka ɲɔgɔnba de don a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ n'a ma Jenks B ka dɔnkiliw lamɛn fo France an b'a fɔ et on salue également son mari Monsieur Koné et toute sa famille Jenks B kumakan jumɛn b'i ye k'a fɔ i kanuɲɔgɔnba de ye nin ye a bɛ France a tɔgɔ ko Abi Sidibé a ko n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko k'a ka foli f'i ye k'i ka dɔnkili ka d'a ye kosɛbɛ. Ok n bɛ Abi fo a ni ce kanu na. n bɛ profiter o kɔnɔna la n bɛ n kanubaga bɛɛ fo mɔgɔ kanubaga tɛ juguman k'i la i kanubaga de tɛ sɔn dɔn i la donc n bɛ n kanubaga n ladiyabaga n ladibagaw n b'u bɛɛ fo dan tɛ foli min na n'i y'a mɛn Jenks B ne kanubagaw de don i y'a ye donc sans vous Jenks B tɛ foyi ye. Jenks B kanubagaw ani RSI filɛbagaw aw yɛrɛ tulo b'a la dɛ donc ko big dédicace à vous tous sans vous. Aw tɛ fɛn ye wa Romac yɛrɛ tɛ fɛn ye NFTV tɛ fɛn ye donc Jenks B on sait que vous êtes en train de préparer votre nouvel album album kura kan ka na donc an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ nin i ka album fɔlɔ de wa ou bien nin i ka album jolinan ye. non nin tɛ album fɔlɔ ye nin album filanan ye n ye album fɔlɔ kɛ 2017 ouais. album fɔlɔ o kun fɛn ye jumɛn ye. album fɔlɔ titre o ye anw fɛ yen. Enfin. Ouais, chez nous. Donc, mais il au titre qui est jumeau. Le deuxième album titré Mon Parcours. Mon Parcours. Ouais. On a Jenks B album da. Au lieu que follow Mon Parcours mais puis il y a quand on a faut qu'il veut faire à Maïga Parcours de quand. Ouais, ne ma songa con quand il y a parcours fort. Mais il faut là qu'on a commandé en fait. En fait, mon est en fait. Ni album n'a pas été.
donc fɛn o fɛn b'an fɛ i b'o bɛɛ sɔrɔ album kɔnɔ donc album fɔlɔ kɔfɛ yanni n ka se filanan in ma bi n ye fɛn caman ye n ye fɛn caman mɛn n ye fɛn caman dɔn n ye fɛn caman faamu donc o faamuya n'o dɔnniya ninnu ye Jenks B fɛnɛ falen k'a kɛ mɔgɔ sugu dɔ de mon parcours kɔnɔ o bɛɛ fɛnɛ bɛ sɔrɔ yen donc n'i ka kuma tagabolo faamu c'est-à-dire que i ka fanu ani an minnu yɛrɛ bɛ lamɛnli kɛ an bɛna a ye album mon parcours kɔnɔna la Jenks B yɛrɛ ko b'i bolo da min na ani i bɛ niveau mun na bi dɔnkili kɔnɔna la ok mais an bɛ fɛ ka dɔn titre joli de bɛ album in kɔnɔ c'est 14 titres 14 titres mais u bɛ kuma jumɛn kan en général bon a ka ca dɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ daburuɲɛ kelen na mais bakuru b'a fɔ mun bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ girin album in kan n'a bɔra quoi bon dɔ b'a la toujours i b'a dɔn a ka di ne ye ka ɲɛngoya ni fɛn ninnu de kɛlɛ mais a ban dɔ ma dɔn bon n bɛ tila ka kuma maliyɛnden yɛrɛ fɛnɛ kan maliyɛnden tɛ maa b'a dɔn fo n'i ka compte da dɔn na voilà donc tant que i ka compte da b'a dɔn o t'i bonya quoi ouais sinon i b'a ye fɛn caman kɛra n b'a fɔ a la Askia Modibo egilu fasa diyara trop mais mun kelen de tori ye Bazumana ba i ni cɛ gɔni juru la ne ka ɲangara n bɛ fɔ i ye Modibo Keita indépendance ko diyara anw ye Mali de ma dɔ i ye anw fisiri wale anw fisiri fasarale an bɛ sɔn ye finijɛ teni ta Mali ye kisɛ ci Mali ye ni sara ye i su i somaw kelen ta ye alifariga mɔnɛ tɛ don e la Kavi ye fariga to balo la Mangala Kamara ala ka hinɛ la anw bɛ nafa dɔn fo don min na i ta ɲana i tɛ Amadu Ampate ba tɔgɔ mɛn fa ka fɔ ko dɔ bɛ palais la attends n'appelle Mali pour ta prospérité oh my God jasaya ye mɔnɛ ye Seydou Badian Kuyate i y'a k'anw ye e y'a dɔn anw ye jeli bɔnna anw ye anw de ma dɔn i ye parce que an tɛ maba dɔn i nɔ ne ma dɔn mun na maliyɛn de tɛ maba dɔn u tɛ maba dɔn n'i ka compte da ma dɔn cɛ an ka mako dɔn sa n bɛ siran don dɔ la nimisabo la kana fɔ n'an tun y'a dɔn voilà non tiɲɛ yɛrɛ la nimisa bɛ donna don min na an bɛna an yɛrɛ ɲininka ko n'an tun y'a dɔn nafa t'o la donc maliyɛnw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ fɔ ne ma ko conscientisation kuma min bɛ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen sɔn n'o dɛ an kana ko bɛɛ kɛ ko ni fɛn bɛ min ko an k'o jate an ka ɲɔgɔn lajɛ an ka ɲɔgɔn bilasira o de ye Jenks B yɛrɛ tagabolo ye mais tagabolo min don k'a fɔ an kelen kelenna fɛn fɛn bɛ ka RS lamɛn an bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ ko nin tagabolo in o de ɲɔgɔn tɛ la reconnaissance donc Jenks B est-ce que album in kɔnɔna la i ye collaboration dɔw kɛ avec d'autres artistes bon o tun ko bɛ n kɔnɔ wagati min bɛ album baara daminɛ a tun ka di n ye ka baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ye album kɔnɔna la fɛn i n'a fɔ featuring ko fanfɛla ninnu mais kɔfɛ n nana jateminɛ n ko n b'o to yen ni album tɛmɛna featuring caman caman bɛ yen mɔgɔw bɛ n'u imagew ye ka tila ka sonw sɔrɔ n'Ala sɔnna ma donc album kɔnɔna la mɔgɔ si ma participer a la non i yɛrɛ de kelen ye i ka baara bɛɛ kɛ fo k'a bɛɛ ban ouais ok sisan ne bɛ fɛ ka min dɔn o de ye an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ e ka parcours daminɛ ka na se bi ma fɛn jumɛn de Jenks B yɛrɛ marqué art domaine kɔnɔna la ɲuman na walima juguman la fɛn jumɛn kɛra Jenks B la n'a digira a la kosɛbɛ walima fɛn jumɛn kɛra Jenks la n'a diyara ye kosɛbɛ bon o fɛn ninnu ka ca n'i ko i bɛna dɔ ye sɔrɔ a digira n na a tilara ka diya n ye i n'a fɔ a digira n na yɔrɔ min a tilara ka diya n ye o kɛra ne siɲɛ fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ ne ka mɔgɔ ye ka n wele n ɲɛ b'a la ka n ba neni ouais ba neni tellement a balila ne la kuma tununa ne sera ka min fɔ o ye merci yanni n bɛ bɔ a kɛra o y'a sɔrɔ k'an bɛ taa balani fɔ yɔrɔ ninnu na i y'a ye kow daminɛni donc ne bɛ bɔ balani fɔ yɔrɔ in yɛrɛ la yanni n ka se ka sira sɔrɔ n ko n bɛ taa so ne tilara ka nisɔndiya parce que ne ba neni na yɔrɔ min na mɔgɔ wɛrɛw bɛ k'a fɔ ko k'i y'a ba neni a ma foyi fɔ merci kɔ donc mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔla minnu bɛ k'a lagosi nisɔndiya yɔrɔ kɛra jumɛn ye n y'a ye k'a fɔ dɔrɔn ne ba ka ɲi kojugu ya donc o fɛn de y'i yɛrɛ marqué kosɛbɛ quoi non a bɛ mɔgɔw marqué mais Jenks B
i ye kɔsani na i ye dɔnkili dɔ bɔ dɔnkili in vraiment mɔgɔ mɔgɔ y'a lamɛn ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala ne bɛ mɔgɔ mɔgɔ dɔn bɛɛ y'a apprécié bon dɔnkili in tɛ ban ne yɛrɛ ka téléphone kɔnɔ mais ne fɛ k'a dɔn dɔnkili inspiration bɔra min dɔnkili in titre de ne taara n'i ye dɔnkili in daminɛ la f'a laban ne ko mais ni cɛ in yɛrɛ ni inspiration bɔn min a daminɛ la cogo di bon ne taara inspiration nana kulonkɛ de fɛ puis ne b'a fɔ hali ni minnu gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'u bɛ dɔnkili da n b'a fɔ u kana n'u concentré kojugu k'a fɔ k'i b'a ɲini inspiration tɛ sɔrɔ non tiɲɛ bɔlen bɛ alasta kuma fɛ non i b'a la a bɛ kɛ i b'a fɔ bagi sujet n'i concentré la kojugu i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ b'i ɲɛkɔrɔ i bɛ taa dɔ wɛrɛ sɛbɛn min t'a ye ne taara inspiration sɔrɔ la kulonkɛ n ka denmisɛnnin dɔ bɛ yen a bɛ to ka thé wuli ka jan k'an to thé min na don dɔ a ye mousse kɛ ka verre fa bon o man di ne ye a y'o kɛ premier la ne y'a fiyɛ donc deuxième nana mɔ a ye thé di ne ma ne ye thé in kɛ Lipton de ye parce que mousse yɛrɛ tun t'a la ne ko n ko ne y'a jumɛn ye ko komi ne ye fɔlɔ fiyɛ o donc ko n'ale ma k'a la n'i y'o fɔ ne de ma a fana ka jate ka bon dɛ n'i y'o fɔ ne de ma ko awɔ donc n tora kulonkɛ la dɔrɔn i y'o k'i yɛrɛ la i y'a f'i yɛrɛ ma kana kɛ ne la i b'a k'i yɛrɛ la ka kumakolon fɔ ne ma i y'o f'i yɛrɛ ma ni k'i b'a kɛ ne la i b'a k'i yɛrɛ la n'i ye genbalon ci koko la i y'o di yɛrɛ ma de a mɛnna ne taara sɔn nacogo bɛɛ filɛ a yɛrɛ ko cɛ maître n'i ye nin kɛ fɛn dɔ ye cɛ a bɛ sɔn ka ɲɛ dɛ a ko d'accord walahi dɔnkili nacogo bɛɛ filɛ cɛ man tɛ big up kɛ yan mais ni Rasta Jate yɛrɛ Rasta Jate don yani an ka taga ne taara clipu lamɛn komi bɛ k'a fɔ ko Rasta Jate don dɔw sigilen don a ɲɛ bɛ fɛn melekelen na i kunkolo sanfɛ fɛn in a tɛ ka faamu an t'a dɔn ni baratiri don ni brésilien perruque don quoi donc Rasta in naturel don wa ou bien j'explique kelen bɛ ka kɛ cogo di logique de don logique yɛrɛ kɔnɔ cɛ filɛlibagaw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la brésilien perruque tɛ nin yɛrɛ n'a fɔra ko barati min bɛ kɛ k'a minɛ o de filɛ kunsigi filɛ nin donc a tɛ tɛmɛ o kan mais James B komi an yɛrɛ an fɛnɛ an ka rasta an ka kunsigi b'an dusukun kɔnɔ quoi donc yarɔ tiɲɛ yɛrɛ la mais kunsigi ko in a si bɛ san joli la an bɛ don min na komi bon n ka rasta ma san 7 dafa fɔlɔ a ma san 7 dafa mais mun y'a to James B ye kunsigi in ta fo ka se nin degré ma ta donc bon n ka kunsigi ko ma na i b'a fɔ ko diinɛ ou bien ko depuis fitinin k'a kanu b'i la i b'a dɔn ne bɛ fɛn dɔw kɛ n dalen fɛn dɔ bɛ jigin n kunna dɔrɔn dugu bɛ jɛ n b'a kɛ ne ye tile 2 de kɛ n ye sigiko 2 de kɛ n b'a ye jarasa bɛ n kun bon n ka sigiko 2nan y'a sɔrɔ fini jɛman bɛ n na n ɲɛ bɛ n yɛrɛ la scène de sanfɛ n bɛ dɔnkilida la donc n'i ye n sama kunsigi bɛ sama mɔgɔw bɛ kule ne wulila n y'a ɲɛfɔ n kɔrɔmuso ye a ko ko fɛn min ko fa bɛ don nin na sinon ne tun tɛ si bila yɛrɛ i y'a ye donc o fɛn in tora n kunkolo la n bɛ tile 2 kɛ n bɛ miiri n'a ye n jɔ ne ka rasta yɛrɛ bila siɲɛ 1 a nacogo bɛɛ filɛ nin ye non a tɛ tɛmɛ o kan donc curiosité bɛ mun na ye wa perruque brésilien tɛ dɛ nin ye cɛ yɛrɛ ka ko de a ka faamuyali de filɛ a yɛrɛ bolo voilà James ko n'i y'a kɛ k'i y'a k'i yɛrɛ la donc n'i ye gemaloni ci kogo la a bɛ kɛ cogo di gemaloni tɛ yan sinon n b'a d'i ma n'i y'a ci dɔrɔn o tɛ dɔwɛrɛ o ni ne tɛ yen nɔ i ye kuma lankolon fɔ ou bien ne bɛ yen nɔ i y'a fɔ i ye n ba neni yabe de don non yabe parce que i b'a kɛ ne tɛ kuma donc n'i y'a ye u fɛrɛli ma o y'a y'i dimina de cɛ yɛrɛ la a bɛ ten de mais James B au fait i b'a dɔn ne m'i si ɲininkali kɛ mais bɛɛ b'a dɔn an bɛ émission min na c'est une émission juvénile wali mɔgɔ min ye bɛɛ b'a dɔn k'i ye denmisɛnnin ye donc ne fɛ k'a dɔn k'i to denmisɛnninya la tan ka nin sagesse sɔrɔ e y'o sagesse bɔn min quoi ne y'a bɛɛ sɔrɔ n ba de la ale de ko n ma ko adamaden bɛ yɔrɔ 3 de bolo i bɔra min i nana min n'i y'o 2 dɔn k'i kan ka taa yɔrɔ min i b'o dɔn ya e fa ye alimami ye i ba ye dugu danayamɔgɔba ye est ce que e bɛ sɔn i ka minɛ sonyɛni na ou bien gulɔ min na bɔlɔ ma donc a bɛ ten adamaden i yɛrɛ de ye non tiɲɛ yɛrɛ la donc an ba jɛnɛba yɛrɛ bɛ balolen bi yan non ala ka hinɛ a la
donc an bɛ ala deli ala ka lahara sɔn suma ye mais i ka chanson kɔnɔna la tuguni e ka problème min ye c'est que fɛn dɔw de b'i bolo i focaliser n'olu kan olu ka di ye kosɛbɛ an bɛ dɔ wɛrɛ tɔgɔ mɛn a la an t'a dɔn o ye mun ye quoi je pense que n'i ma fili Mariam de don ou bien jumɛn i mana dɔnkili la cogo o cogo ninnu fila bɛ tugu ɲɔgɔn na quoi Mariam ye an ka madame de ye ou bien Mariam de ye sin bila ne y'a ta ala ye Jɛnɛba ka kalifa minɛ a la mais a kɛra ne bolo i b'a fɔ toujours Jɛnɛba bɛ balolen ka sababu kɛ n kɔrɔmuso in ye donc ale de bɛ n ba ya place la Jɛnɛba kɔni bɛ ka dɔ sunɔgɔ sinon a bɛ yan nɔ quoi tiɲɛ yɛrɛ la big up Jenks B c'est vrai émission kɔnɔna la n tun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la mais je pense que i y'a prévu yira an filɛlibagaw la o de ye aujourd'hui an bɛ ordinateur clé dɔn an bɛ studio clé dɔn bi fɛn caman bɛ yen i bɛ mɔgɔ caman ye studio kɔnɔ u bɛ baara kɛ ni machine ye tu voix naturelle dɔn quoi donc n bɛ fɛ k'i ɲininka yali Jenks B voix an bɛ voix même fɛn kɔnɔna la o voix kelen ninnu ou bien kuma la i yɛrɛ fana bɛ effet kɛ k'a tɔ dafa non bon effet ko ninnu tɛ ne ka pa ye ni ye effet kɛtɔ ye ne ka projet o projet la i bɛ taa sɔrɔ studio tigi mago bɛ a la a yɛrɛ ka instrument de kɔnɔ sinon voix la ne mago t'o la ou bien i bɛ fɛ ka dɔnkili de da tiɲɛ i tun tɛ u ye parce que u tun t'a dɔn ko n bɛ n'o yɔrɔnin fɔ ou bien i bɛ se ka fitinin k'a la tuguni an k'a ye quoi a ɲɔgɔn tɛ n kɔ i ta in ɲɔgɔn tɛ n kɔ juguyaba min b'i la olu b'anw senna sumaya de a tɛ n kɔ ali faniba neni min bɛɛ la olu b'anw senna sumaya koyi a tɛ n kɔ walidu kɔnɔ kuma min bɛ da olu b'anw senna sumaya de a tɛ n kɔ i ta in ɲɔgɔn tɛ n kɔ karisa ko k'ale bɛ karisa de fɛ cɛni ko k'a bɛ dennin furu ni ma ko dilanba ye mun bi b'i la o la tiɲɛ na i b'o kɛ mun de la badenmaw bɛ tiɲɛ ko kɛlɛ la k'a ni da dɔn olu kuma la i b'o kɛ mun de la bi ma tɛ y'i ka jeli mandi ya sanga la n'u ma fɔ k'u b'i juguya a b'o kɛ mun de la awɔ wulu jeli min b'e la o de ye i nege bɔ an bɛɛ la eja ye ko kɛlɛ ti ban nafolo ko kɛlɛ ti ban muso ko kɛlɛ ti ban jatɔgɔ ko kɛlɛ ti ban kabini hinɛ bɔra adamadenw dusukun na anw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye ne jɛngi siran nafiki tɛ lafiya a ye sɛfan toli cɛ a kun na a n'o ka kan ɲɛngo ɲɛ tɛ suma mɔdela ye gɔngɔrɔn da a kun na a n'o ka kan a bɛ ni ala a siri lafiya don na i bɛ taa sɔrɔ bana bɛɛ b'a la kɔdimi de don wa a ko bana de don wa ne m'a dɔn cɛ n'i m'a to tan cɛ i yɛrɛ si mɔgɔw banna dɛ parce que weekend jara kosɛbɛ mɔgɔw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna talent bɛ Mali la quoi an famana nin ma parce que i b'a dɔn aujourd'hui mɔgɔ lagosi tɛ mais baara tɛ ka kɛ quoi mɔgɔw bɛ ka baara tricher maintenant ne yɛrɛ bɛ fɛ k'e ɲininka Jenks B aujourd'hui artiste jumɛn bɛ yen bi k'a ka di ye Jenks B ye i n'a ka featuring kɛ i n'a ka collaboration dɔ kɛ quoi Mali kɔnɔna la yan non o artiste tɛ Mali kɔnɔ a tɛ i b'a fɔ ko Mali artiste ka featuring man di n ye dɛ ne bɛ Mali artiste bɛɛ fɛ bɛɛ ka di ne ye ne bɛ bɛɛ bonya bon ne ni bɛɛ ka di i y'a ye mɔgɔw k'i yɛrɛ fɛ fɔlɔ n'a ma ɲɛ n bɛ n yɛrɛ fɛ n bɛ kɛ maliyɛn ɲɔgɔnw fɛ mais artiste min ka featuring ka di n ye yɛrɛ ni ne y'a fɛ i bɛ sɔn ka yɛlɛ ouais parce que ne y'a ɲɛfɔ a ka jamana kɔnɔ mɔgɔ dɔ ye n k'a ka di n ye trop o yɛlɛla ne la o ye furu yɛrɛ ci o jate ye jumɛn ja vérité ale bɛ Burkina alors donc big up à lui n'a y'an ka bɔlɔlɔ sanfɛ an b'a fɔ ja vérité a ka fɛɛrɛ kɛ cogo min a n'an ka nin top étoile in bɛ se ka non ja vérité ni ja vérité bɛ featuring kɛ a gosi k'a da ala sɔnnen don yɛrɛ an ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ mais a ko bɛ latigɛ a n'o a bɛ kɛ problème foyi t'a la maintenant Jenks B an kɔni sera an ka émission kuncɛ wagati ma mais an b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ situation particulière de kɔnɔna la an ka jamana kɔni bɛɛ b'a lahala dɔn yali kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn bɛ Jenks B bolo k'a lase faso kɔnɔ mɔgɔw ma. ok o diyara n ye trop n bɛ se ka kuma laban min fɔ maliyɛnw ye o yɔrɔ la n'i ko an ka ɲɛ ka jɛ ka bɛn ka kɛ kelen ye ko to ɲɔgɔn ta la ɲɔgɔn gasi sigi o kɔfɛ yɛrɛ dɔn denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ bɔn hadamaden de b'i yɛrɛ tiɲɛ
ne bɛ kuma ni n fa ni n baw ye ani n kɔrɔ ni n dɔgɔw fɛn fɛn bɛ yen k'i ye maliden ye ko Mali in ka tagaɲɛ ka di ye il est temps an ka bɛn Maliyɛn ka sabali an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn minɛ kɔfɛ n bɛ dugawu min kɛ Ala ka Mali suma Ala ka Mali suma Ala ka hɛrɛ kɛ Mali n'a den bɛɛ lajɛlen. Amina ya Rabbi, Ala ko dugawu minɛ Dieng Sy, vraiment ce fut un plaisir pour nous de vous avoir, de vous recevoir sur ce plateau. Et j'espère que ni y'a fɔlɔ ye ni tɛ k'a laban ye. Ni album parcours banna album menale an bɛ sigi k'o kumaw fɛnɛ kɛ ani inspiration minnu mana na parce que cɛ filɛ hali n'a sunɔgɔra a bɛ bɔ ni ko kura ye quoi. Non bon wolo kama ani kalan ka se tɛ kelen ye. Kelen tɛ yan e wolola kama de quoi. N bɛ cira de. Jɛnɛba den Jɛnɛba den anw fɛnɛ bɛ Made in Mali de fɛ kosɛbɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la chemise min filɛ nin Romac la donc chemise ye an balimamuso dɔ de ka baarakɛ n'o ye n'a bɛ fɔ a ma ko Jaraf la touche africaine donc chaque week-end ale de bɛ ne labɛn donc ne balimaw pour tous ceux qui veulent avoir ces chemises, ces belles chemises ou tous les accessoires Made in Mali ou Made in Farafina, n'oubliez pas de contacter Jaraf au 79 18 96 66. Jaraf, la touche africaine. Mesdames et messieurs, je vous laisse. Ngayani ngata, ngafoli keneklene ba nga direction le PDG Sori Kavadjakite Osiris. Yorita aledo. Ale fɛnɛ akili ale ka rasta ma bon kosɛbɛ mais ale ta b'a dusukun na lui c'est le précurseur de la génération consciente. Moi j'oublie pas mes charmants cadreurs, les charmants cadreurs de Nef TV. Il s'agit de Bayon Djenepo, Oumar Traoré, Bakary Koné, Tidjane Sidibé, Fatim. Franchement notre équipe elle est dynamique, c'est une équipe de choc. Je ne pourrais pas terminer sans dire merci à tous ceux qui travaillent ici à Nef TV. Sur ce, mesdames et messieurs, est-ce qu'un rendez-vous nous avons envie qu'on aurait pour d'autres vibes et d'autres tendances. Merci et à bientôt. RAS.